Mangayo anite da banda kamale seneke baliyo daba samunde kadoma bi amena kuma femi kan jemu kan ci wara hukum konnana o de kori walma koronti fando fe do wore ba wuli ko sanu jema ale ye jiri sunye mimbe jate seneke fon fe ni anafa ka bo kosobe jiri min dun do ko ama ko jiri nafama baw nafa min bi sorala anga jamana kono ani farafina wurudugu yan fanfe o dugulente mala kori abi ke fen chaman abayele mali wa a fen bela jele nafama fen akala ana bulu ni bela jele bisika ke nafaye kanyishi buna aramaduma anuka nafasaro srawma kori bi kle keme ani mugwande ke yesa nafaka se ka sorala ni yale dan ikakanga nogo kala ikakanga furake anga jamana ni sana ban wati nununa ale joro ba folo soro farafina jamana ni nyonche kori ko binakunka min kera sabuye ka anga jamana nyemogo aka kanu nyina ku ube koronti toni million kilinke jango ubise ka nyamayin ubise ka to ubolo togomina jate mina ya yira ka foko koronti walma kori abenya anga jamana fan chaman fe kerankeraniala jamana infando jate minelimbe ku ke kori senaworowi nanzaraw olu were wulila ka segasegalu chaman ke kori kan minu ya yira ka foko kori annafaka bon jamanaw ka nyeta sabatilila abise ka ke finiye abise ka ke fen chaman wore munumbe buna aramadew nafa kori jate minena farafin jamanaw kono ayere ka foko ale de kafsani nafasor strat chamanye kerankeraniala petrolite jamana munun kono ani sanunte bo jamana munun kono ina fo anga jamana anga petrol dinge oye anga korui kori senelaw alaka nyina san alako ja bela jelena ambalma shirifla flebagaw malikono ani malikoka anga foli ani walimando be kanyeshi awma kerankerana jemuka chiora kanumbago anga ofu ka walimando ka fawna ku ni okwa jemuka kenesigili jemuka mi nabe senekelaw bagamarlaw monikelaw jiriturlaw abe wole blani bela jelema alhamdulillah bi gadaina ayan si woro mina oye elhajo bakari tugola aka forula elhaji bakari tugola ali mali senekelaw bagamarlaw monikelaw jiriturlaw ale wulu bela jele ka nyima bay ani abena jeka kuma femi kambi oye kore baw ko sadani na jamana nyemo lo elhaji ibrahim bokar keita aye laydu dota ka foko nina ubena toni million kelenke korla donc ani elhaji bakari tugola andam na seni bela jele ma ani ubora tourner do la ko sayna semnete maw ubora woro chamana andam na seni bela jele ma ni jemukan keleta elhaji bakari tugola ini nyantuma ba ina yo ba mesri fula tele barakalaw fu ka tele la me baw fu tele ni haklaro bita yoro chama malikono ani maliko fa ka senegal de na bafu kanga jamana nyemo fu ka premier ministre fu no bu sise ka ministre fu karangara ne ara kanga ministre agriculture fu ka élevage fu environnement fu ka élevage fu ando de barake souffrala kleka anga directeur fu ne o aswen directeur semete directeur ana barake nyombe kata se office directeur na barake nyojam ani directeur femo fe mbe direction agriculture la fu kata se région gono fu kata se cercle gono ani baraw kono befu sangosa madame la conseil supérieur beka conseil supérieur ka fo jamana nyemo yere de ba présider ay barami ke sa temele kana o nyefo mi sorola ka sankura barabuluda o kecho kono ibaro gasiu baro ambe ya fanyi ni befe au communicateur directeur ambara kenyo senekala o bogamara la yiri turlaw nandu na mo gasiro kan magocho kedaka barakenyo ya gaside ka klaka duwo ke mun tanyara ni alamason olu ka ke anyina ku dairo suma saro fana ni mun ye barake do mitira do boro place ula ka fana ka duwo kunye we baraminge fasonye kala ku sarawa saro ni jajimine ke conseil supérieur la anye toni million tambolo da balola sumanjala la ka kori toni bakme wolonfla ani biduru boloda ka sugoble toni babise boloda ka jigakene toni bakme boloda donc o koro ka fo beta kun fola jamana yɛrɛ kan ka baara min kɛ n'o ye ka nɔgɔ subventionné ka siw subventionné ka sɛnɛkɛminɛnw se cikɛlaw ma bon baara kɔfɛ conseil supérieur kura kɛra ka n'o valider
Bamako yan ka yira ka fɔ kuluba baara min kun bolo dala balo sɔrɔla sogobilen sɔrɔla jɛgɛ sɔrɔla min ma sɔrɔ dɔɔni o kɛra kɔɔri ye parce que sanji bonyana jamana kɔnɔ kɔɔri dun ye fɛn ye ni ji bonyana dɔrɔn ale bɛ tiɲɛ nka o n'a ta o ta an sera ka tɔni 600 ani 56 sɔrɔ ka kɛ farafinna perime o la an b'an ka jamanakuntigi fo la parce que jamana ɲɛmɔgɔ ka kun tire o ɲali de b'a to a bɛ baara mun da a bɛ se k'olu sɔrɔ ka jamana den bɛɛ fo fɛn o fɛn y'an dɛmɛ yɔrɔ jan yɔrɔ suru n'i y'a mɛn balo sɔrɔla bɛɛ de bɛ effort kɛ o de b'a to a bɛ sɔrɔ donc tɔni miliyɔn 600 ni 56 kɔɔriba de don an tilara a bɛɛ wurusila a bɛɛ wari sarala a bɛɛ sera se mɔgɔ ma donc an bɛ foli k'o la ka taa chef d'usine la ka taa chef secteur la ka taa bila fɔ chef de genre la ani cikɛla kelen bɛ togoda la n'o sɔnna ka kɔɔri da k'a bɛɛ fo bon conseil supérieur kura fana an y'a boloda a bolodalen o kɔrɔ ye k'a fɔ sangɛrɛ an y'a fɔ an bɛ samiya min kɔnɔ an kan ka tɔni miliyɔn 11 kɛ ani kɔɔri a fitinin ka kɛ tɔni 800 a cɛyalen ka kɛ tɔni miliyɔn 1 ka tila ka sogobilen tɔni 20 boloda ka tila ka jɛgɛ kɛnɛ tɔni 100 boloda jamana fana kan ka min kɛ n'o ye subvention ko ye n'o bɛ kumaw bɛ sen na sisan halisa u k'u hakili to o rɔ walasa subvention a bɛ cikɛlaw delila la ka ban a bɛ se ka mako min ɲa walasa olu bɛ hakɛ min ta rɔ o ka se ka baara kɛ k'an ka fournisseurs fo ka sifeerelaw fo ka directeurs fo parce que min bolodala ani a yɛrɛw bilenlen filɛ ka yaala kɛ sisan ka forow lajɛ a ɲɛ bɛ min na walasa k'a dɔn y'a dɔn baara mun bolodala u bɛ se ka kɛ wa u tɛ se ka kɛ journée paysan bannen journée conseil supérieur bannen ni jamanakuntigi n'an bɛnna nin baaraw kan a fɔ sangɛrɛ an kan ka tɔni miliyɔn 11 kɛ kɔɔri dɔgɔyalen tɔni 800 a cayalen tɔni miliyɔn 1 jɛgɛ kɛnɛ tɔni 100 sogobilen tɔni 20 journée paysan kɛra journée paysan o de bɛ conseil supérieur baara kunnafoni jɛsɛ cikɛlaw ma parce que togodala musow denmisɛnninw bɛɛ de bɛ wele mɔgɔ 1000 ka na journée paysan yɔrɔ la k'a fɔ conseil supérieur ye baara mun boloda ka se k'olu latigɛ walasa bɛɛ ka goya ka kalama i kan ka min kɛ jɛgɛ maralaw kan ka mun kɛ sogotigiw kan ka mun kɛ sɛnɛkɛlaw kan ka mun kɛ malotigiw kan ka mun kɛ jamana yɛrɛ kan ka mun kɛ ni journée paysan banna a cɔ ye baara de n'i ye jateminɛ kɛ sisan an bɔra ministre bɔra an ka ministre bɔra kungo kɔnɔ sisan ani CMDT ɲɛmɔgɔ an ye kɔɔri sɛnɛ mara kɛ min boloda la Sikaso ni Buguni olu ye tari 300 ani 20 da ka ban Sikaso ni Buguni o ye filiale kelen donc 101% Sikaso ka wo da ka ban Kucala ni San o fana ye filiale jɔ ye Kucala ni San olu ye tari 200 ani 25 boloda bi u bɛ 100 91 ani 1 daniro ka ban donc presque olu fana bɛ yen la an bɔra yan an nana Fana ani OASN Fana olu ye tɔni 100 ani tɔni 29 boloda mais 100 o kun sera 95 ani 5 la daniro ka ban donc presque olu kila an bɔra Kitakunu Kunasiri Kitakaw ye min boloda o ye tɔni 29 tɔni 29 o sera ka tɔni 89 ani 700 boloda c'est vrai 95%. Donc ça veut dire que n'i ye jateminɛ kɛ déjà an ye kɛnɛ min sɛnɛ a bɛ taa tɔni hectare 700 ani 64 ani 4 min mara kofɔlen ninnu kama o kɔrɔ ye n'an ye tɔni kelen sɔrɔ 700 000 tonnes bɛ yen kama mais n'an ye tɔni kelen ni kilo 500 sɔrɔ o kɔrɔ ko 1 million de tonnes bɛ yen kama kɛnɛ min dara kaba n'a ye kɔɔri sera bɛɛ sera ka tɔni kelen ni kilo 500 sɔrɔ o kɔrɔ k'a fɔ 1 million de tonnes bɛ yen o bɛ jamanakuntigi ka laɲini sabati n'an yɛrɛ bɛɛ ye tɔni 2 sɔrɔ parce que tɔni hectare 500 o tɔni 2 o ye 1 million an dun bɛ tari 700 ani tari 64 ani 4 na kama donc ça veut dire que kɛnɛ min bolo dara n'an sera ka baara kɛ k'a ɲɛ o de b'a to o la an y'a fɔ cikɛla bɛɛ kelen ɲɛna ko kɔɔri sɛnɛ ka nɔgɔn pour que i ka foro sɛnɛ ka ɲɛ f'i ka foro suma ye cikɛla ka wajibi de k'a dɔn tari 1 don tari 2 don tari 0,25 don f'i k'a suma i kan k'a suma o kɔrɔ ye mun an fɔra ko e la foro ye plat ye
o kɔrɔ k'a fɔ mètre 100 selenge 4 la o de hectare 1 o mètre 100 selenge 4 la i k'i jija kɔɔri sira 125 ka sɔrɔ kɔnɔ tari kelen kɔɔri sira 125 kɔɔri juw ni ɲɔgɔn cɛ santimètre 40 n'an b'a fɔ sibiri ɲɛ 2 o ka sɔrɔ kɔɔri juw ni ɲɔgɔn cɛ ni kɔɔri juw ni ɲɔgɔn cɛ kɔɔri wɛlɛw ni ɲɔgɔn cɛ santimètre 80 ni sera k'o baara kɛ a bɛ komi kɔɔri ju 62 ani 500 b'i ka foro kɔnɔ hectare 1 kɔnɔ bon n'i ye kɔɔri ju 62 ani 500 sɔrɔ i ka hectare 1 kɔnɔ i jija kɔɔri kana tɛmɛ tile 15 kan n'i ma na ni nɔgɔfin ye i bɛ na ni nɔgɔfin a dannen kɔfɛ n'i bɛ na ni nɔgɔfin bɔrɔ 4 k'o don a kɔrɔ ka sarclage kɛ k'a labɛn ni kɔɔri bɛ na se tile 30 i bɛ na ni ire bɔrɔ 1 kɔɔri mago bɛ ire bɔrɔ 1 bɛɛ la n'o ye kilo 50 i bɛ n'o don a kɔrɔ ka sarclage kɛnɛ ka tila k'a kɔrɔbari n'i b'a kɔrɔbari fana a bɛ ɲini fɛ i k'a kɛ kɔrɔbari cuncunen ye kɔrɔbari cuncunen sisan denmisɛnnin caman t'a dɔn n'i bɛ don foro kɔnɔ i kana kɔrɔbari daba farankata ka na sira kan i bɛ daba bili ka cun ka tila ka daba bila mètre 10 n'a sera i b'a bili mètre 2 k'a cun donc ni samiya nana ji bɛ don kɔnɔ tile 30 o tuma i bɛ furakɛli daminɛ o tile 31 la furakɛli suguya 3 de min bɛ na ntumu dun o ye bulu dun i b'o siɲɛ 2 sɔrɔ bulu dun tumu kan i b'a drapeau ya kan ntumu bɛ k'a i la kɔɔri bulu dun bagaji min bɛ kɛ k'a fiyɛ ntumu b'a kan i bɛ traitement fɔlɔ k'o la tile 13 o tile 14 o 14 i bɛna traitement 2nan kɛ n'i bɛ furakɛli kɛ i bɛ wɛlɛn 1 2 3 4 4 i bɛ don o fɛ donc i bɛ sira 3 furakɛ ka pɔnpekala bɛ kɛ 1 gɛnna i nacogo fana pɔnpekala kɛ min gɛnna i b'o bila ta ka 3 tɛrɛmɛ 4 i bɛ don o fɛ n'i y'o kɛ siɲɛ 2 i b'a ye siɲɛ 2 n'a bɛ ba tuma min na i bɛ kɔɔri filɛri yala o kɔrɔ filɛni nana i kan ka bagaji min kan ka filɛri furakɛ walasa ntumu kana kuru tiɲɛ i fana bɛ o temps masere filɛri kan donc i fana b'o ta ka traitement kɛ siɲɛ 1 siɲɛ 2 o tɛ siɲɛ 4 wa o b'a to kɔɔri kuru bɛ sigi ni kɔɔri kuru sigira ntumuni jɔ fana bɛ na min bɛ na kɔɔri kuru sɔgɔ n'ale kɔɔri kuru sɔgɔ o le k'a jɛma ka bɔ a bɛ bɔ ni jaune donc i bɛ na o fana ka taamasere bɛ bagaji kan k'o ta ka kɔɔri fiyɛ nin cogo kelen rɔ mais n'i bɛ furakɛli la sanji nana e yɛrɛ b'a dɔn sanji nana bi i bɛ ba furakɛli la dɔrɔn sanji nana miniti 10 o kɔrɔ k'i ka furakɛli tiɲɛna c'est pourquoi a bɛ fɔ i ka sanji lajɛ ni sanji finnen don i kana furakɛli kɛ ou bien n'i ye furakɛli kɛ n'a ma kɔn miniti 30 kan ni sanji nana kana fɔ n'a bagaji tiɲɛ i bɛ segin a kan kura ye ka furakɛli kɛ donc miniti 30 kɔfɛ o kɔrɔ k'a ka ɲi o kɔrɔ ka ɲi par exemple n'i ye furakɛli kɛ ka heure 1 sɔrɔ ni sanji ma na o kɔrɔ ko suma ye produit ta kan mais ni e mɛ furakɛli kɛ i ma tila sanji nana f'i ka sɔn a ma k'a fɔ i ka bagaji tiɲɛna n'i bɛna furakɛli kɛ fana i kana sɔn kana don kɔɔri dɔ ngɔmi rɔ k'a fɔ i bɛ furakɛli kɛ parce que ne nana sɔrɔ ji bɛ foro la ka tila kana ji wɛrɛ fara o kan jɔ bɛ fara i ka ji dose kan donc a bɛ sɔrɔ tiɲɛ donc fo cikɛla k'o faamu n'i y'o kɛ kɔɔri ju 62 ani 500 n'a bɛɛ ye kuru 4 kɛ a kuru 4 ma tiɲɛ c'est 1 tonne 500 à l'hectare donc jinɛ ko tɛ kɔlɔ ko tɛ ne yɛrɛ bɛ kɔɔri sɛnɛ daminɛ tuma min na ne tun bɛ tɔnni 3 k'o tari kelen mais a bɛ sɔrɔ baara technique suivre cogo fɛ lakɔliden b'a f'i ɲɛna cogo min na mais n'i nana foro la ka baara k'i kun fɛ i tɛ foyi sɔrɔ donc an b'a ɲini denmisɛnninw fɛ lakɔlidenw b'u kɛrɛfɛ an de b'u sara mɔgɔ o mɔgɔ bɛ baara kɛ CMT kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ baara kɛ direction kɔnɔ jamana bɛ dɔw sara an yɛrɛ bɛ dɔw sara donc wajibi don an ka gɛrɛ u la kunnafoni min b'u bolo k'o ta ka baara kɛ parce que ne bɛ mɔgɔ sara ka taa bila i kɛrɛfɛ kɔɔri kelen nin de b'a sara e dun ma se k'o ka kunnafoni ɲuman ta ka baara kɛ c'est toi qui perds parce que ni fɛn ma sɔrɔ ale bɛ sara ni fɛn sɔrɔla ale bɛ sara donc fɛn ka sɔrɔ a ka sara e yɛrɛ ka dɔ sɔrɔ o nafa ka bon ale ka sara e ma fɛn sɔrɔ donc ne hakili la o y'o sira ye maintenant sira filanan ye kaba ye munna an ye thème kɛ kaba ye ɲinan kaba jɔyɔrɔ ka bon an ka baloko rɔ kosɛbɛ et puis kaba ye fɛn de i bɛ se ka kaba sɛnɛ ni ji b'an bolo permanent i bɛ se ka kaba sɛnɛ siɲɛ 3 parce que kalo 3 o kalo 3 kaba bɛ se ka sɛnɛ i fɛ mais kaba fana sɛnɛni ka nɔgɔ yɔrɔ bɛɛ an y'o fɔ bɛɛ ɲɛna n'i bɛ kɔɔri da kɔɔri kan ka da kɔɔ ni woro walasa fiɲɛ ka n'i bɛ pɔnbili kɛ bagaji kana k'i kan nka n'i bɛ kaba da n y'a fɔ cogo min na i kan ka tari 1 fana suma ta k'a fɔ foro la hectare 1 mètre 100 kɛrɛ bɛɛ ye mais ni foro jɔjan ka bon a bɛ se ka kɛ jɔsuru ka ja mais jɔjan ka ja ka taa mais a ka kan ka dɔn tari 1 kɛra cogo o cogo i k'o dɔn
ni y'o dɔn i bɛna kaba da i bɛ kaba da kɔrɔ ni tileji kabajuw ni ɲɔgɔn cɛ n'an b'a fɔ kaba wɛlɛn 125 kaba o sira de kan ka sɔrɔ i ka foro ma wɛlɛn 125 o kɔrɔ k'a fɔ kaba wɛlɛnw ni ɲɔgɔn cɛ santimètre 80 mais n'i bɛna kaba da dacogo 2 de bɛ kaba la n'i b'a da den kelen i b'a kɛ santimètre 20 mais n'i b'a fɛ k'a da ju 2 i b'a kɛ santimètre 40 bon n'i y'o kɛ i y'a kɛ kelen o i y'a kɛ 2 o i bɛna sɔrɔ hectare kelen kɔnɔ kabaju 62 ani 500 kelen de b'a kɔnɔ mais n'i bɛ kaba nɔgɔ don cogo ni kɔɔri ta de tɛ kelen parce que kaba mago bɛ nɔgɔ min na par exemple ni hybride ninnu don ou bien an yɛrɛ ka si don i b'a fɛ ka rendement ɲuman sɔrɔ i bɛ nɔgɔfin bɔrɔ 3 ire bɔrɔ 3 de ta kaba la n'i bɛna nɔgɔ don n y'a fɔ cogo min na suman o suman n'i y'a da n'i kan ka nɔgɔ don a kɔrɔ i kana to a ka tɛmɛ tile 15 kan fiyewu k'a sɔrɔ e ma nɔgɔ don parce que a bɛ balo kisɛnin nin de la mais ni kisɛnin nin banna dɔrɔn o tuma a bɛ kɛ ko wɛrɛ de bon ni kisɛnin dun banna k'a sɔrɔ e ma nɔgɔ don e y'a dɔn a bɛ kɛ mun de sisan a bɛ segin kɔfɛ a bɛ komi i muso ye kɔnɔ ta mais a mago bɛ balo min na o t'e bolo donc au lieu que den ka balo ka ɲa den bɛ affaibli donc i bɛ na ni nɔgɔfin bɔrɔ 3 i bɛ ire tila 2 ye ire bɔrɔ 1 ani tila k'o ɲagami nɔgɔfin bɔrɔ 2 nɔ nɔgɔfin bɔrɔ 3 nɔ ka o don premier fɔlɔ la parce que ire yɛrɛ tɔgɔ ko lo fu ye ire tubabukan ye ire mais a tɔgɔ ye ko bisa ale bɛ suma bili joona mais a effet ka dɔgɔ parce que ni ye ire don tile 40 o y'a bannen donc a tilaju ye 2 ye kaba yɛrɛ ye tile 45 de kaba ɲɛna cogo cogo tile 45 a baara banna parce que kalo 3 de don et kalo 3 rɔ tile 90 n'i ye nɔgɔ tile 35 a cogo ye tile 10 tile 10 o tɛ se ka foyi cɛ bilen donc i bɛ na ni nɔgɔ ire bɔrɔ 1 ni tila ye k'o ɲagami nɔgɔfin bɔrɔ 3 rɔ k'o don a kɔrɔ k'a sɔrɔ a ma tɛmɛ tile 10 tile 15 kan ka bin guwa kɔrɔ pewu maintenant ni bin guwa kɔrɔ kaba bɛ na se tile 30 tuma min na parce que o b'a sɔrɔ ire jɔ ni kasuru banna i bɛ na ni ire 2nan ye tile 30 bɔrɔ 1 ni tila ni k'o don a kɔrɔ k'a kɔrɔla sarclage kɛ ou bien k'a kɔrɔmari n ye kɔrɔmari cunjun fɔ cogo min na n b'a ɲini denmisɛnninw kɛ o k'a kɛ ten parce que ji nacogo t'an bolo ala bolo fɛn don mais n'i ye kɔrɔmari cunjun k'i la foro la sanji bɛrɛ o bɛrɛ mana na ji bɛ kunɲɔgɔn kelen kɛ sumaya b'i ka foro la a tɛ bɔ n'i ye kabaju 62 ni 500 nin sɔrɔ i ka hectare 1 kɔnɔ ka tila ka nɔgɔ bɔrɔ 6 nin don a kɔnɔ a don cogo ɲuman la i la kaba ma ɲa fiyewu a bɛ daminɛ tɔni 3 ka yɛlɛ bon kabasiw b'an bolo bi tɔni 6 tɔni 8 tɔni 10 bon hectare 1 kɔnɔ n'i ye tɔni 8 yɔrɔ n'i y'o sigiyɔrɔma 3 kɛ ni ji b'i bolo san kɔnɔ hali n'i y'a feere dɔrɔmɛ 20 i tɛ bin donc ne hakili la min ye n bolo k'a ɲɛfɔ o de ka o y'o ye maintenant samiya baara la n'i ye jateminɛ kɛ a yɛrɛ bɔra foro kɔnɔ ɲinan ne ye min bolo da o ye tomi tari 2,000 ani 500 n y'a fɔ n ko ambition min na n taara Canada n taara jɔ fɛ n y'a sɔrɔ a bɛ tari 7,000 mɔgɔ kelen tɛ cɛ 2 a n'a muso n ye layiru ta n ye k'a fɔ yanni ka sa ka bɔ diɲɛ kɔnɔ a ka di n ye ne yɛrɛ ka tari 3,000 hɔrɔnya ye kumakan de ni hɔrɔnya ye kumakan il faut que tanga sisan donc n ye min bolo da ɲina kɔɔri hectare 200 ani 50 malo hectare 1,000 ani 50 kaba hectare 900 ani 50 tigɛ ni sɔ o bɛ 50 bagan balo 150 n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a ye o bɛ taa tari 2,000 ani 500 bon ala barika la kɔɔri i y'a yɛrɛ bɔra foro la danni fɔlɔw daminɛna 15 juin bon samiya ye décalage kɛ c'est à dire n b'a fɔ cikɛlaw ɲɛna 2006 an kɔrɔ jalakɔrɔba yan ne ye n ka tigɛ ka na sunkalo rɔ ka taa seli kɛ so sunkalo bɛ min bi donc sanw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ a bɛ komi mai kalo tile 25 o bɛ juin kɔnɔ juin kalo tile 25 o bɛ juillet kɔnɔ juillet kalo tile 25 o bɛ septembre kɔnɔ septembre tile 25 o bɛ août kɔnɔ n'o tɛ Mali la yan anw fɛ Sikaso région kɔnɔ 15 juillet mɔgɔ tun tɛ danni kɛ bilen mais 22 septembre ji tun tɛ na o kɔ fana don mais météo ko ani dɔnnikɛlaw b'a fɔ ji bɛ taa fɔ novembre la saro ji tigɛra novembre la ɲinan fana ta bɛ taa fɔ novembre la donc ni ji bɛ novembre sɔrɔ a bɛ komi an bɛ danni waati rɔ 15 août ma se mɔgɔ man ka danni kɛ bilen donc 15 août o bɛ 15 juillet représenté ça voilà décalage donc danni bɛ se ka kɛ danni bɛ kɛ fɔ le 15 août kalo tile 15 mais à partir de 15 août ne tɛ mɔgɔ si conseiller ka danni kɛ bilen donc ne tɛ n'i ma tila mɔgɔ mɔgɔ ka danni kalontigɛlaw k'a seere ba kɔnɔ ne yɛrɛ fana sɛnɛkɛla o de la n ko a kun mana wa ɲɛfɛ a b'a sɔrɔ kunu ne yɛrɛ an kun bɛ bɔra dannikɛlaw kɔrɔ dɔw falenjɔ don dɔw bɛ dan na u bɛ laburu la o kan ka dan min yɛrɛ ma laburu n'a ma da fɔlɔ a ka ca tari 100
Donc ça veut dire que ne yɛrɛ b'a la cogo min na n kan ka mɔgɔ ɲɔgɔn bilasira ten mais outil yɛrɛ bɛ taa la bɛn fo septembre ma sa cɔcɔ min kun bɛ kɛ outil kɔnɔ outil bɛ kɛ septembre a bɛɛ jateminɛ kɛ ɲina an bɛ ji min sɔrɔ septembre kɔnɔ an t'o sɔrɔ outil yɛrɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ septembre kɔnɔ à partir du 22 Mali la ji tun tɛ sɔrɔ donc il y a un décalage min kan ka ɲɛfɔ cikɛlaw ɲɛna donc ne hakili la rɔ k'a fɔ a tɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ bon ala ta ye ji ye a tilacogo de jɔrɔ b'an na parce que samiya ma se tan ni ne ɲininka tile 3 o tile 3 centimètre 20 ka na millimètre 20 ka na mais a t'anw bolo don dɔ a b'i ban a bɛna mètre 80 ji ma a bɛna 100 ji ma bon 100 ni e dun mako t'o la donc 100 nin bɛna tiɲɛni k'e fɛ a tɛ ka ɲani k'e fɛ donc n'an y'o faamu dɔrɔn an yɛrɛ b'a faamu k'a fɔ an kan ka ŋɛniɲɛ siri ka dugawu kɛ ala ka ji ɲuman d'an ma ala ka ji tilacogo fana ɲuman d'an ma parce que ni ji ma tila ka ɲa e seko t'o rɔ ne seko t'o rɔ a bɛ kɛ baara mais an kan ka min kɛ o y'an ka baara ye a fɔra ko sanji nana i kan ka baara min kɛ i k'o kɛ a fɔra k'i ka kunnafoni ɲuman min ta i kan k'o ta i kan ka min kɛ n'i y'o kɛ ayiwa n'a ma sɔn bokɛla daa tɛ kamaratɔ ya ni bo ma bɔ i tɛ se ka foyi wɛrɛ kɛ bilen i b'i jɔ yɔrɔ la parce que e daa wele ni bo kɔni ma bɔ fiɲɛ wɛrɛ tɛ yen bilen donc mɔgɔ de kan k'i ta kɛ mais e kana fɔ ko sanji tɛ nana ou bien ji nan tɛ ou bien n bɛna foro cɔ bila a dugu donna k'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ ye kunnafoni di e ma k'a fɔ i bɛ se ka danni kɛ fɔ le 15 août c'est ça donc kunnafoni ka ji ni fɛn bɛɛ ye c'est pourquoi an ka jɛ an ka kunnafoni ɲuman di jamanadenw ma an kana dugawu kɛ jamana yɛrɛ an ka dugawu kɛ jamanadenw ye kunnafoni ɲuman u k'o sɔrɔ parce que fɛn bɛɛ de bɛ kunnafoni ɲuman kɔnɔ an dun b'a fɛ ka balo kunnafoni kolo de la ne y'a mɛn bi Bakaricogola yɛrɛ ye sɛnɛkɛla a bɛ danni la a ko danni bɛ se ka kɛ fo ka taa se le 15 août ma i ye kunnafoni ɲuman sɔrɔ o tuma e ka foro cɔ min bɛ yen i tun b'a fɛ ka décourager i kan ka courage sɔrɔ k'o kɛ parce que ale yɛrɛ ye sɛnɛkɛla ye a yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔya b'a kan mais ne ma da o la mɔgɔ min tilala ka foro danna hectare 1 o tilala ka ban e ta dun ka ca o tilalen e ko k'i b'a dabila parce que saro i n'o tilala ɲɔgɔn fɛ ça veut dire que kunnafoni ɲuman tɛ don donc ne b'a fɛ ka kunnafoni ɲuman di jamanadenw ma parce que olu ka danaya dan kan et puis Mali mana kɛ cogo o cogo an man ka se ka balo sa ka bɔ jamana wɛrɛ ka na Mali balo c'est une honte ne ni ministre ka tourner an taara office la ministre Moribo Keyita n b'a fɔ a ye usine jɔ bi usine min mago bɛ blé tɔni 150 la mais ale bɛ t'o importer kan est ce que o kan ka kɛ dugukolo b'an fɛ yan mɔgɔw bɛ yan an mago bɛ blé tɔni 150 la ni mɔgɔ dɔw sera k'o sɛnɛ yarɔ o sɔrɔ bɛ cogoya o tɛ cogoya ale bɛ dumuni kala min dilan ale bɛ sukaro min dilan a bɛ sukaro san kɔ kɔfɛ ka na emballage kan ale bɛ tomate min emballé yan a tomate production kan ka kɛ Mali la donc il y a un manque à gagner donc an ta ye ka kunnafoni ɲuman di cikɛla ma k'a fɔ n'i ye nin fɛn kɛ a bɛ se ka sa mais sɔrɔ tɛ o kɛnɛbada tɛ o i bɛ min sɔrɔ taari la an kan bɛ kuma la k'a fɔ sɛnɛkɛla k'a ka baara kɛ ka ɲɛ ka coût de production calculer walasa a kana bin o de la ne ko denmisɛnninw ma k'a ye na sɛnɛ mago bɛ kalanbaaw la bi kalan ye kɔrɔ kɛ k'i bilasira mais kalan kɔrɔ tɛ i ka fisa baara ma États-Unis sɛnɛkɛlaw ye mɔgɔ kalannenw de Siniwaw ka mɔgɔ kalannenw ye sɛnɛkɛlaw ye mais pourquoi mɔgɔ min ma kalan Mali la o tɛ sɔn sɛnɛ ma o tɛ sɔn bagan mara ma o tɛ sɔn yiridun ma o tɛ sɔn ma n'o sɛnɛ man ka gagner mais sɛnɛkɛla n'i tɛ se k'i ka coût de production calculer i tɛ se ka foyi kɛ bilen parce que hali ka dossier monter ka taa n'a ye banque la fo banque k'a dɔn e ye dossier min monter i bɛ se ka fɛn sɔrɔ mais kunfin bɛ se k'o kɛ yan donc denmisɛnninw kana fɔ k'a fɔ sɛnɛ tɛ baara ye non u ka na gɛrɛsɛgɛ lajɛ don ala ye mɔgɔ da min kama i bɛ k'o ye mais n tɛ sɔn nin ma fɔ n ka kɛ de ne ma da la ko ala bɛ se ka hɛrɛ di mɔgɔ ma k'i cogo la donc o de la ne ka appel o appel n ko jeune diplômé sans plan bɛ yen mais ma taa jeune diplômé sigilen sɔrɔ yɔrɔ sans mansi a dun tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ fɔ dugukoloba n'a n'u ma sɔn dugukoloba baara ma yala a bɛ gɛlɛya donc an ka sɔn k'a fɔ ala ye bɛɛ sɔn fɛn di ma a ye to k'o ji di dɔw ma olu ta ye a ye sɔnni di dɔw ma olu ta ye mais a fana ma dugukolo di dɔw ma o a ye dugukolo di Mali ma n'a y'an ka dugukolo exploiter ka ɲɛ an mago tɛ mɔgɔ si ka wari peut-être a kuma fɔ cogo bi waso don ou bien kumakolon fɔ don bi mais tôt et tard mɔgɔ fɔlɔ min ko diɲɛ kɔnɔ dugukolo bɛ munumunu u y'o janfa mais tout le monde sait qu'aujourd'hui dugukolo bɛ munumunu et mais don dɔ ni Mali y'a ka dugukolo exploiter ka ɲɛ i b'a sɔrɔ don dɔ Mali bɛ fɛn min sɔrɔ an ɲɔgɔnna wɛrɛ t'a sɔrɔ mun na cahier de charge an ye jamana ye loi ta ka décret ta ka commission foncière sigi dugu bɛɛ la commandant bɛ mara o mara kɔrɔ commission foncière b'a la k'a fɔ ni mankan bɛ yen commandant ye ɲɛmɔgɔ ye maire bɛ yen dugutigiw bɛ yen ka fara chambre élu kan a y'a sigi a ye kiiri tigɛ n'a ye kiiri min tigɛ a taara sariyaso o sariyaso la kiiri bɛ da o la yarɔ baara nɔgɔyara mais loi taara ka décret ta ni application ma kɛ don ka tila ka cahier de charge bila commandant kɛrɛfɛ e yɛrɛ ko k'i ta ye foro minɛ
tiɲɛ don i ta don mais jamana jɛnɛnen ye k'a fɔ an bɛɛ ta ye dugukolo de cahier de charge ka k'i bolo i k'a fɔ k'a fɔ Bamakɔ kɔnɔna ne b'a fɛ ka hectare 1 kɛ titre provisoire o hectare 1 titre provisoire o redevance ye 300 ye n'i b'o redevance sara 300 hectare 1 titre provisoire b'e bolo k'a fɔ jamana y'a d'i ma e bɛ redevance sara san o san o hectare 1 i b'o papier ta i bɛ taa banque la banque bɛ se ka juru don e la parce que garantie bɛ donc ne hakili la k'a fɔ banque b'a fɔ misi tɛ garantie tiɲɛ don parce que i bɛ misi wɛrɛ ye bi sini a bɛ misiw bɛ ban mais ni dugukolo hectare 1 bɛ se k'e ka juru garantie hali n'a ye duba ye sa a k'a kɛ dutigi tɔgɔ la tiɲɛ ni mɔgɔ ye mɔgɔ 10 de ni a di bila yɔrɔ a ye hectare 1 dilan bɛɛ tɔgɔ la n'a dɔw bɔ a ye dɛmɛ dilan bɛɛ tɔgɔ la n'a ye ɲinan ta juru ta e tɔgɔ la sangara b'o ta nin tɔgɔ la sangara b'o ta nin tɔgɔ et c'est quelque chose qui d'abord jamana bɛ redevance sɔrɔ commission foncière bɛ se ka baara kɛ jamana yɛrɛ bɛ se ka faire face à ces problèmes e yɛrɛ min ye k'a fɔ dugukolo jamana y'a kalifa e la e bɛ se ka i ka papier ta ka taa juru ta k'i mago ɲa banque yɛrɛ bɛ taa juru ta banque ye wari feerela de mais ni foyi t'e bolo banque b'a yira k'a fɔ n'i ye juru ta n bɛ nin minɛ banque bɛ juru di la tugun donc n bɛ banquew fana fo halisa u k'a faamu k'a fɔ jamana nin n'an taara ka cikɛlaw co bagan maralaw yirituru an taara ka fɛn dɔ to wa f'olu k'a faamu domaine mɔgɔw ni commandants fana u k'a gɛrɛ cikɛlaw la k'u bilasira e bɛ sɛnɛkɛla bari ne bɛ dugu min na Ɲamana dugu yɛrɛ ma lotissé e foro min bɛ yen nɔ papier t'e bolo bon n'i ko k'i bɛna juru ta e ka garantie mun misi min y'e bolo k'o tɛ garantie donc lotissement se ma e ka dugu ma donc ça veut dire que i bɛ baara la mais i foyi t'i bolo mais n'a fɔra k'a fɔ commandant taara hectare 1 papier dilan ka d'i ma n'a bɛ degun don du min na papier kelen hectare 1 ka dilan ka di du mɔgɔ bɛɛ ma donc o tɛ foyi tiɲɛ o parce que a ju ye a kalifalen la mɔgɔ ni dugukolo tɛ taa o n'i da baara ye n'i sara don min na i bɛ taa k'a to yan donc ne hakili la n'o faamuyara dɔrɔn jamana gɛlɛya bɛ nɔgɔya jamana yɛrɛ bɛ se ka wari sɔrɔ dugukolo la anw fɛ yan n'o tɛ tubabu la n'i taara i bɛ so min kɔnɔ i bɛ taxe sara n'i m'a sara u b'i ka datugu mɔgɔ min bɛ bɔnbɔn feere i bɛ taxe sara n'i m'a sara u b'a datugu e min ko n ta ye forêt nin i bɛ taxe sara n'i m'a sara u b'a minɛ n'i ko k'i bɛ don ka wɔlɔ fa a kungo kɔnɔ i bɛ permis ta n'i donna heure 1 n'i ma wɔlɔ sɔrɔ i bɛ bɔ i ka wari perdu misi tɛ bɔ ka taa dumuni kɛ kɛnɛ ma jɛgɛ tɛ bɔ ka taa dumuni kɛ kɛnɛ ma sɛ tɛ bɔ ka taa dumuni kɛ kɛnɛ ma a bɛɛ de b'a sɔrɔ a bara ye bon an b'a fɛ ka bagan mara an t'a fɛ ka bagan balo bara an b'a fɛ ka bagan mara an t'a fɛ ka baganw mara so kɔnɔ ka ji d'u ma donc finalement an bɛ kɛlɛ parce que tiɲɛ min kan ka labaara o tɛ yen o an bɛ bagan balo sɛnɛ bagan adamadenw ye cogo min na office kɔnɔ bi an kan ka se ka balo sɛnɛ a baganw ɲɛ ten turuto bi bɛɛ b'a fɔ turuto mais kɔɔri sɛnɛlen tɛ min kɔ turuto bɛ se k'o kɔ mais kaba turuto ka ɲi ka tɛmɛ bagan balo kan donc ni mɔgɔw y'o faamu dɔrɔn a ka ca ala fɛ an bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ o bɛ nɔgɔya. Bakari Togola Ɲamana Bakari an b'i fo k'i barikada i bɔra ka ladilikan minnu fɔ sisan i bɔra ka bilasirali min kɛ ka ɲɛsin cikɛlaw ma ka ɲɛsin denmisɛnw ma ka ɲɛsin musolakaw ma ka ɲɛsin maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma an b'i fo o la kosɛbɛ k'a ɲini ala fɛ hali bi ala fɛnɛ k'i mɛn mali cikɛlaw ɲɛfɛ i bɛ deli k'a fɔ cikɛlaw aw ka ɲɔgɔn sen bila aw ka ɲɔgɔn bolo minɛ an b'o wele an fana b'o lase maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an balima Sirifila filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw garisɛgɛ kɛra fɛn min ye bi jɛmukan ci wara hukumu kɔnɔna na n'ani Mali sɛnɛkɛlaw baganmaralaw mɔnikɛlaw jiriturulaw u ka ɲɛmaaba n'o ye Elhaji Bakari Togola ye an n'ale jɛra ka masala nin bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ni ce aw ka ɲɛmadali fɛ aw k'an bɛn jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan wasalam voilà président yo anite dabala kamale seneke baliyo daba samunde kadoma